tɛnɛ uti kalo tile 11 san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli baw bɛɛ lajɛlen o bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sangani an ka camancɛ fanga ka kunnafoni kɔnɔna ni dɔgɔkun in na fɛn min ye bɔlɔlɔ sɔrɔ ye olu falen no kosɛbɛ kunnafoni dɔw la minnu b'a la ka yira k'a fɔ fɛn min ye an ka camancɛ fanga ye ko o ɲagaminen no an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n'u yɛrɛ b'a la ka yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu minɛnen no an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye nin kunnafoniya in ye ale yɛrɛ kɔni sɛbɛnciyalen tɛ fɔlɔ ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka ɲɛmaaw ye olu ma bɔ ka kunnafoniya in ka ale sɛbɛnciya nka u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na u b'a la ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka faba fɛnɛ jamana ko o ɲagaminen no kosɛbɛ jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ basi foyi tɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɔlɔ nka kunnafoniya jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɛbɛnciya an ka ɲɛmaaw olu fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Buna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ baraba min ni o yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ kɛla an ka jamana kɔnɔna na ni o tun bɛ ka kɛ CCB la a yirala k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni kuncɛlikɛla sibiridon uti kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ AES minisiri minnu ka baara bɛnnen no ɲɔgɔn dɛmɛ ma fɔ ka taa se maa faamuyaliw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la experts olu bɔla ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin alala jarabi maa minnu sɔrɔ ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni olu bɔla jamana wɛrɛ la ka na u kalifa an ka jamana la o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ in yɛrɛ kɔni kɛ kun min kama sa walasa ni maa kofɔta ninnu u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na sɔrɔ bɛ se ka sigi sen kan walasa ka ni maa kofɔta ninnu dɛmɛ ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ walasa nin ko kofɔta ninnu a kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya. Alisa an bɛ to AES ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la buna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ ale kunnafoniyaw a yirala k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɔni kuncɛnen sibiridon uti kalo tile 9 san 2025 fɛn min ye AES minisiri minnu ka baara bɛnnen no ɲɔgɔn dɛmɛ ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka nin dɛmɛdon a ta ko fɔlɔ o kɛ sibiridon kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɛmɛdon fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kɛla falajɛkaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin ni alala jarabi ye maa minnu sɔrɔ ni olu bɛ an ka faba kɔnɔna na u bɔla ka taa dɛmɛ don ka ɲɛsin olu ma kofɔta ninnu ma u ka kunnafoniyaw la u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina bɛ maa 181 ani 800 ɲɔgɔn kɔ o de bɛ an ka jamana kɔnɔna na alala jarabi ye maa minnu sɔrɔ fɛn min ye an ka minisiri ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kun kan kuma fɔ ka taa se jamana ɲɛtaga ma Colonel Asan Bajalo a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 10 ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min an ka jamana ye a bɛ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna na ko wagati kɔni sera walasa fɛn min yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ olu bɛ se ka latigɛ ni kɔlɔlɔ ninnu olu bɛ se ka labali cogo min na ani kunbɛn bɛ se ka kɛ nin kɔlɔlɔ ninnu ma. Musa Marani ale an ka ba Maliba premier ministre kɔrɔ ni aminɛna an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ kabi uti kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na a ka kiiri tigɛliw bilala ka septembre kalo tile 29 kɔnɔ san 2025 la a yirala k'a fɔ kunu karidon uti kalo tile 10 san 2025 ni ale kun bɛ an ka faba kaso bonbɔ la a yirala k'a fɔ ko a bilala ka taa Kulukoro ale yɛrɛ kɔni kaso kɔnɔna na. Uti kalo tile 10 san 2025 ni o ye don min ni ale bɛ la ɲɛnamaya Union Africaine ale ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu de la kunu karidon uti kalo tile 10 san 2025 fɛn min ye an ka ba Maliba ye ale bɔla ka nin don kɔfɛta ye ale la ɲɛnamaya ni mara cɛbɔli cakɛdaw ye fɔ ka taa se minisiri suma minnu ka baara bɛnnen no nin ko kunkan ko ma ɲinɛ babu o kun bɛ min kan o de ye sigida sabatilenw bilali sen kan fɔ ka taa se maaw olu sen donlen mara cɛbɔli ko ɲɛmɔgɔli ma o hukumu de kɔnɔna la u bɔla ka hakilina falenw kɛ ka ɲɛsin mara cɛbɔli ma baara minnu ni olu bɛ se ka sigi sen kan ani sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla mara cɛbɔli ale kunkanko la. Sibiridon uti kalo tile 9 san 2025 INRMPT ni o ye jɛkulu ye ni olu ka baara bɛnnen no ladala furaw bɔli ma ni olu ka jɛkulu bɛ yen nɔ kabi san 2023 kɔnɔna na jɛkulu min sigila walasa ka ladala fura bɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan ani ka yiri ka ale don ba la walasa an ka jamana ale bɛ se ka a yɛrɛ ta fura ko kunkanko la olu bɔla ka conférence de presse o yɛrɛ kɔni kɛ ni kunnafonidilaw ye fɛn min yɛrɛ kɔni u ka don ye don min ni o bolodalen no ka bɛn uti kalo tile 31 ma san 2025 ni o u tɔgɔla don u bɔla ka walawalaliw yɛrɛ kɔni kɛ kunnafonidilaw ye fɛn min yɛrɛ kɔni yiri nafa ye ani kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ yiri la u bɔla ko olu kɔni latigɛ kunnafonidilaw ye.
Pasangani anga lakana tigilama uluka kunnafoniya kɔnɔna chef d'état-major de la garde nationale uluka ɲɛma min bɛ yen ni a bɛ wele ko général de brigade Famukɛ Kamara ale bɔla ka taa visite o yɛrɛ kɔni kɛ ka alamisadon uti kalo tile 7 san 2025 ka don jumadon na uti kalo tile 28 ka taa a ɲɛda a ka kɛlɛkɛcɛ dɔw olu yɛrɛ kɔni kan an ka marabolo min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Kure Mali fo ka taa se Sibima ani Kankaba ka taa an ka kɛlɛkɛcɛw ka taa u lahara lagɛ fɛn min u ka condition de vie ani u ka laɲiniw ka se ka olu dɔ ka tila ka foli bila kɛ ka ɲɛsin ma ko encourager u ka baaraw la. Ka kunnafoniya kuncɛ an bɛ taa Burkina Faso uti kalo tile 10 san 2025 kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ Burkina Faso ale kɛlɛkɛcɛw fo ka taa se u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan sibiridon uti kalo tile 9 san 2025 ka dankarikɛ bingani wale tigilama maa caman na ko u bɔnɛ u ni na u ka marabolola ni ale bɛ wele ko Kacari wa yira k'a fɔ ni bingani wale tigilama ninnu olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka labɛn sigi sen kan ka u kun da u ka marabolo kɔnɔna kan walasa u bɛ se ka taa cɛni yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya.